Allô, chérie, ça va? Eh, elle a une fille de comédie, ça. Aïe, faut que vous m'en non. Elle est revenue le cinéma. Non, c'est pas grave. Non. Et il y a pas. Il y a pas. Allah m'a eu pas. Il y a pas. Tu as compréhensif. Allô, oui. Kajando. Tene rajone wa. O mo manona kai. Jal ba banna. Fadi di noto wa. Do tigi era di. Ida du mi ngonata ka telephone. O tigi de ba telephone na. Como? De domicile numéro Dora Mendes. Salon de coiffure wa. Ya alam. Of my hagat. Ay billah. Laisse-moi que 421 79 78 D'accord, c'est gentil. C'est une forme là qu'on voit jaga ka fusi ni to la numéro era. Ni choix ka pour ira. Allô? Oui. Ça va? Salut Théa. Votre ami?
Abora maintenant. D'accord. Ok, d'accord. Allô, Kabudo. Allô, Kabudo. Babu, ne va pas le téléphone pour là. Là, tu as. Ne t'as pas de aga. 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 Tu vas pas, non? Il a continué le téléphone là. Allez, tiens. Somebody. Oui, patron. Et pour voir le téléphone. Tu verras avec. Salut, comment ça? Ini kan garmatenya siapa kita? Jadi mengapa dia punya rasa ini apa itu? Nak kata dengan ini pun salah. Kita bukan dalam apa-apa. Mau dia bukan belajar mana? Siri, angin yang kau. Kabako ni mana? Ni puli mana lah? No, ni puli mana tinggal tu ni sih tu. Ni buat ni. Kamu lepas ni? No, dah le tu. A 99%, o beta bu bulu ya bola. Olu ni est très important. Je ne sais pas. C'est tout. Dans mon livre. Et madame, sinon, où est le problème? Moi, D'accord. Bon, il y a une autre la méthode. D'accord. Hein?
na be patron musu ni da ko da boss ko mangene ari do mala Mike yɛrɛ de ka ɲumancɛla labɛn. Est-ce que ne y'i bila ni tile ka diridi ne mɔgɔw dalen don sunɔgɔ la? N'a fɔra mɔgɔ yɛrɛ b'a faga so kɔnɔ hali mɔgɔ tɛ se k'a maɲanga. Ne ma ne ye Karimuni a nin ma bali na a ko ne de don ye o mais i fa bɛna ne sɔrɔ an bɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na fɛn b'i tɛ se ka ne na bɔ yan nɔ a bɛ diya ne de ne bɛ taa ɲɛmɔgɔ den n'i ma ne bɔ yan i tɛ se k'i ba bonya. I ba bɛ yan. Mɔgɔ tɔɔrɔla a bɛ so kɔnɔ. Lala, an tile. Lala. Ba kɛra cogo di? Bravo don. I sigi ne mago bɛ na. Lala. Ba kɛra cogo di e ni Georges yan nɔ? Georges ye téléphone cinéma 600 k'a fɔ ne ɲɛna ko e ni ale man di ko su man di tile man di don o don kɛlɛ. Lala sabali koyi. Lala i bɛ furu Georges ma don min na kuma min fɔra e ye ka na e b'o kuma dɔn. Sini ka baga ma i tɛ n ka kuma lamɛn fɔlɔ Georges taara k'a ɲɛfɛ ne est-ce que e ne t'a lamɛn fɔlɔ? E ka sabali ne nakun de i ka sabali. Georges ye mun fɔ ne ye Lala tiɲɛ la a ma diya ne ye. Kabila bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'e di Georges. I b'o kuma min fɔra ka d'a kan i b'o dɔn ne b'o dɔn sabali. E t'a dɔn Georges ye min kɛ ne na o Georges ye min kɛ ne na ne y'a f'e ɲɛna sa e de b'a fɔ ko ayi ko munna n ye bin bɛɛ ma kɔnɔ ka so Georges ye Ala minɛ ka ne ka moto de ta ka t'o feere ne kɔfɛ Ala min sara n na ko parce que ko ne bɛ yaala cɛ dama min kɛlen don ka moto ni mobili san ka d'a muso ma Bamakɔ kɔnɔ yan compteli b'o ban a ye ni n teriw bɛɛ cɛ tiɲɛ n ye n sigi o bɛɛ k'a kan sisan kɔni n tɛ se yɛrɛ de bilen. E bɛ ne bɛ mun kɛ? Ne kɔni tɔɲɔlen don bi dɛ walayi. Lala furu tɛ ɲɛ tɔɲɔ kɔ koyi i bɛ tɔɲɔ in de kun n'i y'a ye Georges ye moto san ka di e ma ka tila ka moto minɛ e la o dɔra e sɔn de kan ni a ko dan yɔrɔ min na n'i dannen don a tɛna moto t'i bolo wa i bɛ sɔrɔ i ma dan a dan yɔrɔ de la ni Georges ye yɔrɔ min fɔ k'e ka dan ye ni e kun danna yen nɔ Lala walahi Georges tun tɛna moto minɛ e la. Ne danna yen n tɛ se ka kɛ kasoladen nin fana ye. kaso ko tɛ koyi furu kɔni ye wajibi de n'i furula maa ma n'a ko min ka d'a ye i b'o de kɛ i y'a faamu furu ye wajibi o ye wajibi de furu kɔnɔ. K'aw k'o kuma ninnu to Georges tulo la dɛ Georges tɛ se ka ne bonya o a kɛlen don k'an kɛ i ko jɔn sannen. An k'o kuma o parce que anw de kɛlen bɛ k'i siri k'i di Georges ma. Ne m'a dɔn dɛ ne kɔni ni Georges mana bila ɲɔgɔn na kuma o kuma a bɛ ne minɛ ka ne di Georges ma o kuma mun de kɛra. O kuma kɔrɔ ye jumɛn ye e ka o kuma kɔrɔ ye jumɛn ye ko Georges kɛlen don k'anw ta kɛ o kuma kɔrɔ t'o ye wa baasi tɛ an ka kuma bila n'o de y'i dala kuma ye an ka kuma dabila n'an ma kuma dabila n tɛgɛ bɛ s'i ma sisan ne bɛ taa Georges bɛna ne sɔrɔ da la yan nɔ ni a ko mana bɔ min na e tɛna faamuya ten wa. Ne kɔni tɔɲɔlen don n sɛgɛnna yɛrɛ. Abranche. Aba ni ce. Bebe. Aba. Mo be. Basi tula. Aba. Ne be docteur Georges ka so. Ko cogo di? Docteur Georges. Dɔgɔtɔrɔ Georges. Dɔgɔtɔrɔ Georges ka so de ye yan. Fɔra ye to. Awɔ yan Ni dɔ. to ɲininka ko ma ko ngana yan. Yan dɔ. Okay. Awɔ. Merci. Taa so kɔnɔ yen nɔ a bɛ yen. Awɔ taa. Antle. Madame, ça va? Comment va? Bi docteur Georges de ko comme on fera ko barayoro la docteur Sula ko ma ko atarasu alors il y a indication di en fana nana maladie disons cas urgence de bembulo quoi alors il y a indication di en ko ngana ko abe docteur Georges et puis ma fille bon il y a mon fla bede ni gada la salu ko ma ko yando yande Georges to ko sia ne la ma deli ga mo ni to Georges et c'est la fille ni ga tu ne ne me kan même femme de molamso ne te ga fi wa
je te retiens. Ok, d'accord. Ne m'a pas fait mon mouvement. Eh, madame, c'est-à-dire que quand tu commences quand il y a un de boulot, donc on se met fait cahier. Ne m'a fait que tu t'es ça, nous on y a une personne qui se retourne. Ok. Oui. D'accord. George bɛ ka du ye dɔgɔtɔrɔ George ko tɛ wa o de ka du ye yan ye e ma muso kolomamisɛnnin simani dɔ sɔrɔ yan o kolomamisɛnnin simani de ko ko yan tɛ ko ne filila wa o den George furumuso yɛrɛ de sigi n'an ka taa i ka ci sigi muso min ye kalabanci de ye kalabanci kalama dɔgɔtɔrɔ don n'an ka taa an ka ci yan do yan tɛ n'an ka taa sa i ka ci n'an ka taa ne cɛ ne sigi gande ye George ka so ye i sigi k'a kɔnɔ yan nɔ n'a mana kana wuli ka bɔ yan nɔ dɛ f'a ka nin sɔrɔ yan nɔ de awa i fana ka sigila tɔ kelen ta k'i sigi ne ti sigi kuma mana bɔ la a ka kɛ ɲɛna ni ne sigira ni min bɔra la o sigi k'a kɔnɔ yan ye dɔgɔtɔrɔ ka so ye i sigi k'a kɔnɔ i nana tuguni kɛ ni minɛ ta D'accord. Non, ni trop bon, vous m'avez dit que vous avez eh o dun jara ni na ma kima juma ile. ya mobili ko ka jiri juma ne jone mnane Okay. Comment tu vas? ko be no dan Bon, mais c'est vraiment je crois que hein, de là que nous aha oui. ni no hakli boroko ni bon? ka do yoro mi fi Il y a une semaine de cela, je crois. Une semaine de cela. eh cha mu yalo ko bi ro ka cha Bon, je n'ai que fait coup de jetement. Ni de e kao que nous. Alors, non, non, c'est pas ça. C'est pas ça. Tu sais, moi, je vais aller à ne pas faire un don. N'a pas ma qui m'a pas chié. Voilà. Hein? Non, mais c'est-à-dire que moi, bon, tu as été clair quoi. Sinon, au moins, on a musu, dakabana musu, comme on est mangé, joker. Il est clair, là, sur le droit là. Au domaine ça. Donc, on fait le quartier de l'air quoi. on met un de quoi. C'est un peu avant quoi. Ok. Mais là, ma qui m'a dit, vraiment, je suis fait. Comme ça. Bon, mais avant ça,
vu que si nous l'avons fait maintenant, j'ai invité au restaurant de la femme, ça dit une quête. C'est dialogue donne quoi. Le restaurant, on a dit à ça. Il y a c'est ça, c'est vrai. Oui, vous avez le capitaine Paul Bizar, armée de terre. Paul? Hein? Ah, le capitaine Paul Bizar, comment m'aider? Ni kamiga kuma mene redo. Faut mouver. Ina kuma mena, ayi ko mi ubutoka iga uranda kuma ni fofa. Na tunga kila ni be alsa. Non, ça va, tu sais qu'à Paris mon dîner rien quoi. Mais il fait du guerre mo kanu mala. Tu sais que an ni bete mo la tugo tugo. Quand j'aime en tara uranda c'est le commandant de compagnie, le capitaine. Moi c'est la Bari, femme d'affaires. Ah, Bari. Ça va bien? Ça va. Sinon, uranda ko ni ni chokun karla nyonna, ni kele debe blanco. Mon so ni embulo china, ibe adama de son a bien de soi. Oui, alors attendez. Bon, c'est pourquoi je vais d'abord. Bari. C'est une femme d'affaires. Ah, d'accord, merci. Merci, et pour là. Aïe, pour l'idée. En tout cas, on est mis en en principe, probablement c'est qu'à parce qu'il n'était bon, mais tout. En tout cas, on peut faire bien. En attendant, à droite. Ah bon, ben, donc ça y est, Limakourou, ça fait l'affaire. En tout cas, moi, honnêtement, vraiment, Tchou Chama baby kuma menene mo chama tikile quoi. Ah, au doro no boro kacha. O dala kan kacha. Aba ko cha. Nene kumbala mbala. Ah, bicho te o da be mugu wa be nyenye mbo. Na ye vrai. Donc anti se kada mo la blin pa. Akana chaba mena bloqué na ça. Chebe. Ngan kapita. Kada. C'est pour toi. D'accord. Tu vas ne pas faire qu'on a un yondo. Ayo wondo no evi ratna ye ya pour me la couper tout comme ça. C'est la blague là. Il dit à droite, deuxième porte. À droite ici. Voilà, il est mis qui est là. OK. Bonjour. Ah. Ah, chérie. Ça va? Oui, ça va. Tu vas très bien? Non, je vais très mal. Comment très mal? Mais pourquoi as-tu pris tout ce temps? Non, il faut pas. Non, tu sais que moi je déteste le pauvre à nouveau sur toutes les femmes. Non, il faut qu'on se dise la vérité dès le début. Hein. Non, calme-toi. Tu sais, il avait encore embouteillage de oui. Surtout devant la maîtresse. Bonjour, parce que l'invitation au dos, il y a un mais au moins, ben, le béda pas où tu es dit, moi, on est gabaray. Ma liste de situation est manuelle. Il y aura des. Qu'est-ce que tu vois? Nous n'avons pas d'aller comme vous venez de dire. Chérie. Et puis, tu le viens. Ah ouais. Et quand tu as mon époux, ton Paul. Ouais.
tonton Paul. Voilà. Mais o ko no na so be. Ah. Mo min ka de wori de. Ah. Adi mi ko tonton Paul de ni ko ko wori la mi wori la. Ha? Ni mi mande dro be to ino di amobe. Iko mara ka fonne. Aiwa tem kadi ere ya fa mulu ke. Ha? Manga ti folo. Ay koni di tan sala kuma be. Ni mi la be ide nyoro. Laka bana musu hadama de tike laki ni to mun na. Aga na kinyana kuma ku. Ka ba ko kinyana kuma fo. Ai. Nani se to te kile ko ni ko no musu fe. Mais c'est fini, den do. Mais tonton Paul mo so ere be bu. Oui. Est-ce que ni yoro quoi? Oui. Non. Pas ma ko. Je suis marié, musu ere be mu, ça c'est vrai. Ah. Mais ne ere musu de kuma. Ako Paul. Ambero mina. Ba ni te ket na musu ni kana faraga. Bari ndi fe tuko mina. Nda fe ikata sunguru were tige ka bana du tige kana kenga so ko. Abi do ko. O ma e musu mu de ni. Ne musu wa? Ah. Yanka do a. Wonni yanka do ke. Musu ba ko ka tas na musu furu kana nai. O bana la. Wanne ni men la kolore. Ne ni musu ce. Wanga di tuko mina. Ai abita ka hakili da. Ayi tonton Paul le. Iba soro kame da ni. Amore shi tene da. Wallahi. Na la je kan shi tene da. Et je m'entends très bien avec ma femme, c'est tout. Neko, est-ce que tu n'as pas? Tu penses que nous ne pouvons pas comme le monde eh, tu es qui les a bébé falo bébé bala ani do ko kuma la men la ta. Si tu as revenu de tout doit de quoi tu non, c'est moi je vais te dire. Ni ka fu ko ko ni. Kan yere hakli yere ti fawla. Kana ham yoro jangula o kula tele. Nini ce bisi o takile da pas jamais. Ka ke nyama na da musu na mbo nene pas jamais. O pere daire anga dama diya la ko haram ya lu ça c'est pas bon. O ra ki voila ni sida go klena itali ya ci sida to da bulai. O diga mami e shishile mo do idaw. Sida go klena. Ika mo on dan na wata follow. Mo ta labando. Ne ka ko damine shi mo de tiye o be chogo à la bande. Mais moi, je suis comme ça. Allô? Oui, allô? Bon, mais chantier de là. Mais chantier là. Donc, Nala Sonama. Parce que j'ai un recouvert quoi. Hein? Donc, oui, il y a un rendez-vous, moi. Pour ça là. Ouais, mais pour chantier là, je vais vite travailler. Non, mais c'est des gens qui sont compliqués. Donc, vraiment, alors, ne t'inquiète pas. Ni ne kumbe ko mun bala. Ala tonton Paul ne da mi sani. Ni ne ko me ce ni fe. Ne bole fe. Ni waya da yo. Ki gani da ki mi ko yana yarda. Mais au que yere de kan jamfa barka ka. Ai, obe mu gola yele se san ka ju ke. Jamais tout qu'il a pas comme ça. C'est-à-dire je suis un homme de classe. Et je préfère une femme de classe comme toi. Et pour moi, un point très. Non, simplement, il fait donc il dit que quelqu'un nous follow non si vraiment, tu vois quoi. Oui. Avec un homme de boulot ya. Et comment ça? C'est un peu boulot. Non. Ça doit dire, à moi que les gens n'ont. Il y a qui fait que là. Wallahi. Ko ara ben boulot que fait. C'est le juge elle a un deuxième bureau. Voilà ça de ce que pour ça. Ni ya fi. Ça tout sauf ça. Aiwa. Ala ga si janya mbe me na mi na fo nyonya. Oui, il y a que là bien. Encore pour roter pangler à baga pangler vite ça. Hein? Tu auras ta villa là, ta villa me va.